VOA Bambara la menebagaw aw ni ɲatuma aw sɔgɔlen bɛ VOA Bambara la nin wagati in na kabini dugu jɛra an bɛ place de la concertation o kɛnɛ de kan yan nɔ Ɲame Faba la CNSP fɛbagaw ye jama lajɛn bi sɔgɔmada in na tuguni n'a fɔ don tɛmɛnenw na kabini dugu jɛra jama bɔnnen bɛ ni Faba in na yan kosɛbɛ Ɲame ani a dugubaw bɛɛ n'i ye région ta k'a lajɛ u ye wulikajɔw kɛ bi fan bɛɛ de fɛ ko walasa jama ka se ka bɔ cogo min na ko kana u ka dɛmɛ yira CNSP cɛdenw na aw yɛrɛ ye tuguni ko kurun sufɛ CNSP u ka ɲɛma ni o ye Général Tchani ye a ye laseli kɛ télé la k'a fɔ ko nin donatɛmɛ fanga min n'u y'a sigi sen kan ko a bɛ sɔn ka taga fo san 3 ɲɔgɔn na an b'a to aw ka nin jaw ma filɛ ja minnu an ye u ta kabini dugu jɛra kabini ni wulikajɔ in daminɛna an b'a to aw ka o ja ninnu ma filɛ. Niger bɛɛ bɛ ka Tchani fo faut pas oublier ça.
kayan imam mai tada sallah. Kun san abin da mutane ba sani ba, idan kana azumi kun magariba ta yi da ka sha ruwa ka sha ruwa na tawadi azumin ka ya fadi. Cikin ikon Allah bana sazini da iya da wallahi bana wani jawabin ya isa mu yau ka so mu gara sai ka salanda ita kawo ba dan ku sani ba kamar biya da ka sauraron shi so ne take utilizan wasu inda neman abin duniya ne kamar su da mun ci gaba da magana ga wani ba su sun sani sarai wannan abubuwan da muke yi muna yin shi tsakani da Allah da fito daga cikin muku matsayi da saboda wani 'yan siyasan ba su da hankali ba su da imani musamman komai sai tuta sata amma wani abubuwan in Allah yarda ya tsaya haka nan yanzu sauran bayani za mu ci gaba da yin shi a cikin kawai larabarai in Allah ya zama kamar kuwa wata kawai kuma za mu ga muku abin da ke ciki haza wa salam. Le papa veut parler. Le papa veut parler. S'il vous plaît, s'il vous plaît. S'il vous plaît, chers concitoyens, s'il vous plaît, il y a les comités exécutifs de l'ONU. Les comités exécutifs de l'ONU. L'IMOA, la France-Afrique, l'impérialisme, la France, les dirigeants dirigés, les dirigeants marionnettes, les sanguinaires, la lutte. Merci beaucoup. Est-ce que vous avez la parole? Vive le Niger et son peuple! À bas la dictature! À bas l'impérialisme! À bas la France! À bas le Sénégal des chefs d'État! À bas l'impérialisme! Qu'Allah protège le Niger et son peuple! Vive la liberté! Vive la liberté! Alors, chers camarades militantes et militants, merci pour votre mobilisation au Niger et son peuple! Vive le